E glace-tigi. E glace-tigi na. Ki jɔ n ka taa n ka karafu ta fɔlɔ. N ka na glace k'a la. Eh. Ji hali sini ne b'a dɔn. Bi tile in ka farin ka se degré min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Ne ka ji nin yɔrɔ n bɛ sama. Ne b'a dɔn. Bi funteni ko kana taa. Sisan tile ko in kɔnɔ. Eh, o kɔni ne ye n ka karafu bila. So. Ah? Nin ye mun ye? Ah, i ka karafu de don. Eh, so i fana ka sabali sa, mɔgɔ bɛ karafu fana dogo wa? Eh, ne ma dogo Messi de kɔn ninnu na i ka karafu in kɛrɛfɛ. Eh, Messi wa? Awɔ. O ma don o don Messi tɛ tɛmɛ karafu in kɛrɛfɛ yan nɔ. Bi Messi fila de kun don, e b'a dɔn. So, nin ye mun ye e da la fɔlɔ dɛ? Jumɛn? Nin ye ji jumɛn ye e da la de? Awɔ, ji de don. Ɔ, mun y'a se e da ma? Ne kun bɛ ka ji funfun kan de sa, bi tile nin e m'a ye wa? Ayi. So ne ma sɔn e ka kuma ye. E bɛ ka ji funfun i kan, o ye tiɲɛ mais ji bɛ e dabara a t'i fari tɔw la. Ne dabara nin de jara, ne y'a daminɛ yen de. Ne m'a dɔn. So, i t'i sin tiɲɛ na. Mɔgɔ n'i ma ɲɛ bɛ su ala ye, su ala ye siɲɛ kelen, e kana fɔ k'i b'i dogo ala kɔfɛ dɛ, a ma ɲi dɛ so. E bɛ ka su ala ye, ji bɛ e da la. A mana mɛn cogo cogo, a ɲɛ bɛ dɔn. Madame. Karafu jan fɔlɔ. N'i t'a fɛ ne ka n ka sun tigɛ de i la, i t'i ta ka bɔ ne da la. I jɔ ne ka karafu jan fɔlɔ. K'i ka sun tigɛ ne la? Ka n ka sun tigɛ e la. O ma sun tigɛ de ko b'i kɔnɔ? Sun tigɛ ko tɛ ne kɔnɔ dɛ. So, i sigi i ka tiɲɛ fɔ. Nafa tɛ nin na dɛ. I jɔ ne ka taa n ka gilasi kɛ n kunna fɔlɔ. Ma ko yan, ni ne ma n ka sun tigɛ, tile kelen tile nin tɛ na ne faga yan. Hali sini nin waati.